Ko dɔw ko u ka bangebaga man kɛnɛ, ko dɔw k'u ka misi faga, u ka sogo sadakati pour a na kɛ sababu ye u fa bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ cogo min. Dɔnnikɛbaaw ko min ye sadakatiden ye pour n ka bana ka furakɛ, o tɛ bɛn. Mun ye kantigɛli ye? Kantigɛli, ka fɛn kantigɛ pour n ka banabagatɔ bana ka kɛnɛya, u ko a tɛ bɛn. U ko n'an ye nin fɔ, dɔ bɛ se ka taa fɔ ko ciden ko dawu mardakum bi sadakati, ko ciden ko a y'a banabagatɔ furakɛ ni sadaka ye. Dɔnnikɛbaaw ko ɔhɔn, hali ni hadisa sahara, sadakati bɔ min tɛ kantigɛli fɛn ye dɛ, sarakati bɔ min tɛ kantigɛli fɛn ye, i bɛ se ka sarakati dɔ kɛ, ka ɲuman dɔ kɛ pour k'a ŋaniya Ala ye, tɔɔrɔ min bɛ ka bana min a bɛ ka wuli. Mais min ye ka kantigɛli de kɛ pour ka kɛnɛya, o tɛ bɛn, parce que kantigɛli bɔnda ka bɔ, kantigɛli tɛ kɛ foyi ye ni Ala kelen pewu tɛ. Mɔgɔ kana kantigɛli kɛ ni nin hakilina sugu ye. Hali ni hadisa min nana ko a y'a ka banabagatɔ furakɛ ni sarakati bɔ ye, kuma bɛ hadisa in sahali la. Dɔnnikɛbaaw ko hali n'a sahara, sarakati tɔ de don, kantigɛli tɛ.